Sound. Ni mami ma fe ka wari ci kana Mali kono nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya Tap Sound ibe ale télécharger yasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye ibi ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o be di ma cili o cili Tap Sound ka wari ci kana Mali kono sɔnɔgɔya la aya shifle aka galonbanda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kinibolo fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kinibolo fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do an filɛbaw ni an lamɛnbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ sɔgɔmada la aw ni ɲanguma minnu bɛ waati wɛrɛw la sabula diɲɛ ka bon maa dɔw kunu kuma ye dɔw da kuma ye dɔw taa kuma so kibaru dɔw taa kuma ye baarakɛyɔrɔ la maliyɛn bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen diɲɛ kɔnɔna na bi an bɛ se k'a fɔ kɔni an ka jamanaden tɛ yɔrɔ min na o ka dɔgɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ ka taa dɔ ɲini ka dɔ sɔrɔ k'i hakili to faso la o de olu hakilinaba ye u ka taaliw senfɛ keba bi ye aw ka don in ye keba tarata nin don in tarata bita o ye utukalo tile 26 ye san 2025 sɔgɔmada in na
an nisɔndiyalen don Keba an ka minisiri n'o ya an yɛrɛ terimuso ye médecin colonel Asaba Jalo Mali tɔgɔla farafinna jɔyɔrɔ min bɛ diɲɛ seleke naani ale kɛnɛya ko kunna Keba a taara ka kɛ o ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye u yɛrɛ ka fɔ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ka nin jɔyɔrɔ ɲɔgɔnna sɔrɔ AES jamanaw k'u b'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ farafinna ka kɛnɛya sinsin i n'a fɔ Nathalie Yams Kemi Seba Franklin Yamsi ani Ibrahima Mayiga n'a ɲɔgɔnna tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa sibila fana kɛ ka ɲɛsin Alino Faso ma min ye ten k'o ci Faransi ɲɛ kan kunun ko communiqué kalanna an ka minisiri min bɛ an ka jamana ale kiiri ko kunna ale laseli kɛ AES minisiriw tɔgɔ la Keba ko maa minnu bɛ yen n'u ye dɛ faso ka baarakɛyɔrɔw la maa 30 ni kɔ Asimi ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ko nin ko in tɛ se ka to sen na san tɔ tora kalo da min ye Keba n ko bɛna o sara ta k'a sɔrɔ o tɛ ka ye Asimi ye premier ministre wele kunu Kuluba Keba ministre min bɛ baarako kunna k'o wele i terikɛ Sanu k'o fana wele réforme n'o ye Bakari ye k'o fana wele k'a t'a fɛ nin ko in ka to ta yanni san ka ban dɛ nin wari ko n'u u ka fɛɛrɛ ɲini a la Keba k'a dili kɔni tɛ ka bɛn ale ma dɛ u k'a lajɛ a bɛ se ka jɔ cogo min premier ministre ye min fɔ an na o da maaw tulo ka sɔgɔmada in na Keba n'an bɔra yen Korofina Korofina polisi Keba olu ka brigade kuma a ye Bamako bɛɛ ni Dumbuya tɛ Bamako bɛɛ bi moto caman sonyɛna Korofina yan fan fɛ i tɛ taa lajɛ Musa Gino ka kiiri yɔrɔ tɛ yan commune 1 Korofinakaw ka polisiw kɔni wuli ka jɔ kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira kan an ka ndolatina bɛ yen n'o ye Jaje Samaseku ye k'ale fana ye tɔnkura sɔrɔ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale ye bataki ci ka ɲɛsin samatasɛgɛ basketikɛlaw ma k'olu fo k'u waleɲuman dɔn kɔkan kibaruyaw an n'an da don olu fana na Keba an bɛ taa kɔkan kibaruyaw fana na Laginɛkaw fɛ yen parti politique 3 u y'olu dulon Keba belebelew don dɛ e bɛ IFDG dɔn wa o ye Selu ka parti de ye RPG du t'o dɔn o ye Alpha ka parti ye Arafiu So ka parti n'o ye PRP u 3 k'u dulonna ministre de l'administration territoriale fɛ Keba ale ni Koriwarikaw fɛ yen kunun ko Alassane ale ka cɛbɔ sɛbɛn o taara da ɲɛ b'a la a bɛ ka a tɛ fara a dɔ la fiyewu Keba a bɛ ka a ɲagari bɔ a la dɛ a tɛ sabali a yɛrɛ tɛ yen a bɛ Koriwari de yɔrɔ in tɔgɔ ye a bɛ Faransi ale yɛrɛ kɔni kɛra yenga ye sa o Keba yenga da ye dɛ ne ko Gasama ka ko yɛrɛ kibaru dasi ka don a kuma yɛrɛ la tuguni maa tɛ ka a ko bɛ cogo di ne kɔrɔkɛ bɛ kɛlɛ minnu na nin ye ale ka kɛlɛ ta fanw ka ca maa t'a ɲɛdɔn koyi an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Keba nin y'an don ye sɔgɔmada in na Keba kɔni ye ndolen dala ye ka misi kɛ saraka ye a jigi bɛ fɛn nka ba kɔnɔ min tɛ jɛgɛ ye dɛ n'o tɛ misi yɛrɛ tulon bɛ cogo min maa kan ka siran o ɲɛ Keba sɔgɔmada in na fɛn min bila man di Mali kɔnɔ bi fɛn min kuma ka gɛlɛn Mali kɔnɔ bi fɛn min ko bɛ taa ni ka segin la bi hali bi Keba an bɛna kuma ale de kan politiki Keba politiki a bɛ fɛn bɛɛ la nka faamuya cogo n'a lawaleya cogo Keba Mali kɔnɔ furancɛla fanga gouvernement mɛ kalo tile 13 san 2025 ɲinansan yɛrɛ kɔnɔna na ale ye sɛbɛn ta sɛbɛn min n'o ye parti politiques cili ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Keba sɛbɛn in a ye sɛbɛn wɛrɛ ɲɔngiri sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ parti politiques yɛrɛ lakodɔnni ko la an ka jamana kɔnɔ waleya in kɛlen gouvernement fɛ
min ye furancɛla wasabulon ye n'o ye CNT ye ale ye tɛgɛ kɔrɔta kɛ n'a ye k'a yira k'a fɔ ko baara in ko a ɲɛna wa min ye fanga ngwaradabaw fana tɔgɔla sɛbɛn min fana tun bɛ yen n'o b'o ko humu kɔnɔna na ko k'o fana bɔ yen pewu waleya in kɛlen keba a b'a yira sa k'a fɔ ko parti politigiw cilen min filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔ jɛti kɛ n'a ye u ka ɲɔgɔn lajɛ kɛ jɛti kɛ n'a ye u ka fara ɲɔgɔn kan kɛ wa parti politigiw yɛrɛ dɔrɔn tɛ han min ye parti politigiw yɛrɛ dɔrɔn tɛ han min ye parti politique ladegew ye minnu bɛ n'olu ye tɔn minnu bɛ parti politique baaraw kɛ olu bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛɛ jɔ k'u ka baara bɛɛ ban pewu u kana yamaruya tuguni u kana jayɛrɛ yɔrɔ sɔrɔ u kana sigiyɔrɔ sɔrɔ u kana kuma yɔrɔ sɔrɔ u sen ka bɔ kow la fɔlɔ keba fo waati min gouvernement ye nin sɛbɛn de ta wale nana cogo di keba i b'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔna na yan a ɲinina fɔlɔ ko parti politigiw fara ɲɔgɔnkanw ka kɛ u k'a lajɛ ka dɔ bɔ u hakɛya la i n'a fɔ Assisi y'a fɔ cogo min na sabula an ka jamana kɔnɔ parti politique bi kana 300 bɔ 297 keba o parti politique gouvernement ko k'o ka ca jamana kɔnɔna na jamana min bi ni maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna ma k'a fɔ ko parti politique k'o hakɛ ka ca kosɛbɛ waleya in kɔni nana ni min ye o ye k'a fɔ min ye gouvernement ye n'o ye furancɛla fanga maaw ye ale ni maa minnu bɛ n'olu ye parti politique ɲɛmaaw ye u ka kuntilennaw tɛ kelen ye tuguni u ka filɛcogow tɛ kelen ye tuguni parti politigiw bolo olu man ka sa u man ka bɔ baara la u kan ka to yen fɛɛrɛ kan ka sigi sen kan furancɛla fanga fɛ yaasa u bɛ se cogo min na ka baara kɛ gouvernement ale ye waleya min kɛ ka parti politigiw ci keba a bɛ fɔ degré dɔ ma sa k'o bɛ parti politigiw yɛrɛ lakodɔn an ka jamana kɔnɔ ani ka fanga ngwaradali ɲɛ fana lakodɔn an ka jamana kɔnɔ o kun sigilen don sariya sen min kan u y'o fana jɔsi ka bɔ yen pewu wa partiw a ɲinina sa lajɛ o ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan o kibaruya di o kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnnen don u ye bi an ka jamana ale kɔnɔna na keba nin na sa parti politique kɔrɔw olu y'a yira sa ko nin tɛ ko ye k'u tɛ se ka sigi ten k'u bolo fila da u sen kan cogoya si la waleya min filɛ ka kɛ nin ye olu tɛ sɔn a ma bi u tɛ sɔn a ma sini u y'o yira sira min fɛ keba u ye kiiribulon sira u y'o de minɛ koyi ka min ye sɔnadonba dɔw ta k'o fara ɲɔgɔn kan k'a yira sa k'a fɔ sa k'olu tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini min ye furancɛla fanga maaw ye min kɛ k'olu bɛ taa n'u ta ye bɔgɔ jeninen kan a bɔra dala kuma la k'a lawaleya k'a yira k'a fɔ ko u tɛ bɛn bi u tɛ bɛn sini sɔrɔdonba minnu sɔrɔl'o la keba olu kɔni ɲɛmaaya dira maa min ma o kɛra maître Muntaka Tali ye communiqué fɔlɔ kɛra communiqué filanan kɛra kunungo u ye communiqué 4nan bɔ sabula u tun ye laɲini kɛ Bamako fangaso bɛɛ lajɛlen na n'o ye kiiritigɛsow ye nka kiiritigɛso 3 y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka laɲini min kɛ nin ye olu tɛ se k'u da don a la olu tɛ se ka fɛn fɔ a la bi olu ka da don yɔrɔ fosi tɛ a la keba kiiritigɛso dɔw i n'a fɔ sigida 6nan ani sigida fɔlɔ keba olu sɔnna k'u da don ko in na k'a yira k'a fɔ k'olu b'a lajɛ a ka se ka kɛ kiiri ye i n'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ kiiritigɛso yamaruya cogo min u ka baaraw kɛ cogoya min na keba okumu kɔnɔna na kunungo sigida fɔlɔ kɔnɔna na keba ka don kuma kɔnɔna na k'a ɲɛfɔ n'a bɛ fɔ ma ko jugement de fond daluya ni daluya o de kuma kɛra kunungo a kɛlen maître Muntaka Tali a ye bataki ci an ma k'u ka communiqué 4 na ka kɛ ni parti politique minnu cira an ka jamana kɔnɔ olu ka laɲini keba o la sa ko min ye parti politique minnu cira an ka jamana kɔnɔ ko olu bɛ ka baara min kɛ bi kiiritigɛsow la ko kiiritigɛso hukumu kɔnɔna na sa CNT maa 2 k'u y'o fana laɲini kɛ k'olu fana ka kiiri sɔrɔdonba minnu sigilen don ko kunna n'a ɲɛmaa bɛ maître Muntaka Tali bolo a ko k'olu ka laɲini ye min ye bɛɛ y'a ka sabati kanabila ka sabati min ye jamana yɛrɛ ye a ka taa sariyaw sira fɛ i n'a fɔ olu yɛrɛ ŋunankan ye min ye u ka ko faamu cogo ye min ye Mali a bɛ se cogo min na ka na min ye bɛɛ y'a sira kan ko wa k'olu ye fɛn minnu don maître Muntaka Tali ka bataki kɔnɔna don keba ko waleyaw bɛ ka taa senna kiiribulon na i n'a fɔ olu yɛrɛ y'a laɲini cogo min a ko k'u ka ko kɔlɔ min tun bɛ yen n'o bɛ tribunal de grande instance Bamakokaw fɛ yen ko ntɛnɛn n'o ye nin kalo in tile 25 ye tribunal de grande instance min bɛ sigida fɔlɔ kɔnɔna na k'o ye jaabi bɔ ka bin
min ye tribunal ye keba ka ko maa min bɛ n'o ye Badara Alu Berete n'a tɔw ye k'ulu ye laɲini min kɛ ko a bɛ se ka i da don o la nka nin waati in na tribunal ko keba ko kɔnɔ kuma u ka laɲini ye min ye u bɛ min nɔfɛ ko ale tɛ se ka o sɛgɛsɛgɛ ko fo k'a lajɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ a ko ni sariya sunba yɛrɛ bɛ taa dɛ parti politique bɛ min nɔfɛ ani sariya sunba yɛrɛ bɛ taa fɔlɔ wa k'u ko o ko ɲɛɲini keba maître Mutakatali ka bataki kɔnɔna na a ko fana ko min ye tribunal ye commune 1 tribunal k'a ko ka ko bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye sigida ale kɔnɔna na n'o ye sigida cour suprême ale kɔnɔna na yaasa ka se k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ olu ka ko la cogo min na baara bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min na ko ka o fɔ min ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna ye u y'a yira sa k'a fɔ ko sariya su min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye cour suprême ka baara kɛcogo ye k'o hukumu kɔnɔna na sa k'u k'a lajɛ ka tɛmɛ yen fɛ keba k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ kiiri tigilamaw ani sariya sunba baaraw ko bɛ se ka kɛ cogo min na sa ko k'a lajɛ k'olu sigi sen kan maître Mutakatali ka bataki kɔnɔ keba a ko min ye tribunal tɔw ye n'o ye sigida 3nan sigida 4 ni 5nan k'olu minnu ma jaabi d'u ma u ka baara kɔnɔna na k'u bɛna na a lajɛ ko ka taa n'olu ka ko ye cour d'appel la n'o ye Bamakɔ cour d'appel ye keba o mana tɛmɛ ka bɔ yen a ka kuma fan filanan o bɛ tali kɛ min na sa section administrative bɛ cour suprême yɛrɛ kɔnɔna na maître Mutakatali ko k'u ye sɛbɛn da ye fana ale k'a ka ɲɛfɔli kɛ u ye laɲini dɔw kɛ a ko k'o baara fana min bɛ sen n'a ye ko gouvernement k'u bɛ k'o ka jaabi kɔnɔ ko halisa k'u kɔni y'a ye k'a fɔ baara min kan ka kɛ ye o sɛbɛn in kan k'o baara tɛ ka kɛ i n'a fɔ olu sago ye min ye ko sabula ko halisa u sigilen don ka gouvernement ale ka jaabi kɔnɔ ka kɛ n'u ka laɲini ye u ye laɲini min da cour d'appel ale section administrative cour suprême ale section administrative yɔrɔ la keba ko mana tɛmɛ ka bɔ yen maître Mutakatali ka bataki an b'ale kɔnɔ hali bi u ye laɲini min fana kɛ ka ɲɛsin cybercriminalité ma CNT maa 2 o nɔminɛli ko la a ko olu y'u ka nɔminɛli kɛ sɛbɛn kɛ ŋaniya ɲini kɛ ka ɲɛsin Bitɔn Mamadu Kulubali ma ani Mulayi Keyita k'olu 2 bɛɛ lajɛlen CNT maa ye ko yen fana ko kow tɛ ka bɔ u nɔ na keba ko min ye baara in ye ko a dibidibilen don ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ yen k'olu dun b'a dɔn k'a fɔ ko min ye cybercriminalité ye k'a kan ka baaraw kɛ k'a ka baaraw kɛ i n'a fɔ sariya ye a ɲini a fɛ cogo min na ko nka ko min ye maa kofɔlen 2 in ye k'a bɛ min fɔ k'u ye waleya min kɛ k'a waleya cɛ ka jugu ko kan k'a to cybercriminalité a bɛ baara min kɛ tiɲɛ kan bɛɛ lajɛlen dama ka k'a ye cogo min na ka sariya tigɛ i n'a fɔ sariya sunba y'a la i n'a fɛ cogo min k'a kan ka se k'o kɛ ko nka ko min ye cybercriminalité ye k'u bɛ min fɔ a ɲɛna maa 2 min kofɔlen filɛ nin n'o ye Mamadu Bitɔn Kulubali ye ani Mulayi ye ko olu maa 2 bɛɛ lajɛlen n'olu b'a fɛ u ka nɔ minɛ keba k'a b'a f'u ɲɛna ko CNT ko sutura birifini t'u kan dɛ ko sutura birifini t'u kan n'o ye immunité k'o t'u kan maître Mutakatali ka bataki kɔnɔna na a ko k'a b'a ɲini cybercriminalité fɛ a k'a cɛsiri ko hali n'olu b'a dɔn k'a fɔ a bɛ yɔrɔ min na politique ko de bɛ se ka jalatigɛli kɛ yen ko nka k'olu ɲɛ bɛ min na keba maître ka bataki kɔnɔna don hali bi n'o maître Mutakatali ye ko nin tɛ ka bɔ a nɔ na k'u bɛna na taa n'a ye sira wɛrɛ fɛ koyi ko yaasa olu bɛ se cogo min na ka ɲɛ sɔrɔ ko in na k'o de la sa ko bi yɛrɛ bɛɛ o tɛ kununko ye sa wa k'u bɛna na citation directe de kɛ n'o ye k'u wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔgɔ jeninen kan ko yaasa maa kofɔlen 2 in ko jagoya k'a bɛ kɛ jagoya ye cybercriminalité ma k'a k'u wele ko k'u lamɛn k'o ye citation directe ye k'u bɛna na taa n'a ye o sira fana fɛ ko sabula ko min ye sariya so ye k'a man k'a to yen cogoya si la CNT maa kofɔlen 2 in u ka to ten k'a sɔrɔ ko date don u ka kumaw la min ye CNT ye a seginna a kan tuguni ko sutura birifini t'u ka bi a t'u ka sini u bɛ ka baara min kɛ n'o waati bɔra a la ŋaniya wɛrɛ foyi tɛ yen min b'a to ko sariya tɛ se ka u wele k'u ɲininka u dalakan na an'u ka baara kɛcogo olu la an ka jamana kɔnɔ maître Mutakatali ko k'a dalen don an ka sariya la a b'a dɔn ko maa si tɛ sariya sanfɛ maa si tɛ an ka sariyabon olu sanfɛ min ye baara min bɛ yen bi ni olu bɛ k'o kɛkun ye bɛɛ ya min ye état de droit ye keba k'o ka na jamana kɔnɔna na avocat bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maître Mutakatali ale de ye sɛbɛn in fa siri keba n bɛ to ka min f'i ɲɛna kuma caman kana ɲinɛ o de kɔ
Sariya a dɔnbaa ka ca sariya a baarakɛcogo ka ca sariyaw olu ti kelen ye baarakɛlaw olu ka kiiriso b'a dama keba sariya sunba o kiiriso b'a dama maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ jagow kɛ olu fana b'a dama bingalikɛlaw o fana b'a dama wa keba maa bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ k'e bɛ sariya bɛɛ dɔn fo mɔgɔw k'o faamuya constitutionnaliste minnu bɛ constitution dɔn keba olu ka baara de ye ni y'olu wele k'olu kana kuma communication kan ni y'olu ta i bolo b'a jɛ o la ko in kɛlen kunu maa caman y'i hakilina di ka kɛ ni ko kunfɔlɔ ye sabula parti politigiw u ka kuma fɔlen maa caman u y'a ta k'a yira k'a fɔ k'u ye se sɔrɔ nka n'i ye ko in ta k'a jateminɛ keba ani se sɔrɔli cɛ ka jan ka kɛ ni an ye maa minnu lamɛn n'olu bɛ sariya sun baaraw kɛ n'olu bɛ kiiri baaraw kɛ u ko min ye k'a yira k'a fɔ ko président ka décret ko ka o kiiri k'olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka kiiritigɛso bɛ se ka o kɛ cogo di ka i sigi o kan k'o kuma fɔ k'a sɔrɔ sariya bɛ yen o bɛ o waleya yɛrɛ kɔn fɔlɔ ko tiɲɛ don n'i ye ko in jateminɛ bi k'a bɛ n'a fɔ maître Muntaka Tall ninnu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na o k'u b'a ɲɛdɔn ko nɔn tɛ sigida sabanan naani duurunan ko olu ye min f'u ye k'u tɛ se k'u da don kuma in na dɛ ko sigida fɔlɔ fana y'o de f'u ɲɛna kununko ko kuma tiɲɛ ye o de ye jaabi tɛ yen min b'a yira k'a fɔ k'u ye se sɔrɔ u bɛ se k'u ka se sɔrɔ yɛrɛ kɛ min ye kiiritigɛlaw bolo o ye komi ni un tribunal kɔni sɔnna k'a dayɛlɛ ka kuma kɛ n'u ye n'o ye wasa ye o bɛ se ka kɛ wasa y'u bolo n'o tɛ u ka laɲini yɛrɛ ye min ye tɔ ninnu ma sɔn k'u da don a la kun min na dɛ k'a fɔ ko n'o ye commune 3 commune 4 ni commune 5 olu ma sɔn ka u da don a la kun min na min ye commune 1 fana nana gun o kelen de la bi keba maa minnu bɛ sariya ko dɔn a n'a dɔnbagalangari dɔw olu y'a yira k'a fɔ ko nin bɛ komi salawalewale n'i taara salawalewale kɛ n'i bɔra du dɔ kɔnɔ n'i ma fɛn sɔrɔ i bɛ taa du wɛrɛ kɔnɔ wa i bɛ su bɛ kɛ munumunu salo la wa n'a banna kuma i bɛ taa so de o tɛ sariyatigi wɛrɛ bɛ yen ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sariya sunbaw ma a ko min ye maa minnu bɛ wuli ka jɔ la ko ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na ko est-ce que ko u ma soli ka wuli k'a sɔrɔ u ma taama ko sabula k'a ɲini k'a fɔ bi k'i bɛ nin kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ tan cogo la ko ka se sɔrɔ k'o se sɔrɔli o ka gɛlɛn ka da mun ka keba tribunal minnu bɛ ka nin baara in yɛrɛ kɛ fɔlɔ olu yɛrɛ man ka se k'o kɛ sabula baara in kan ka ɲɛnabɔ yɔrɔ min na o yɔrɔ dɔnnen don o ye cour suprême kɔnɔna de ye parti politique ka ko finman n'a jɛman a bɛ ɲɛnabɔ yen de u kan ka taa yen de sariya sunba min b'an bolo bi ni o ye constitution kura in ye keba o bɛ juge yamaruya i ka baara minnu kɛ olu dɔnnen don komi ni un tribunal ye baara kɛ ni o sira de ye a taara gun a gun yɔrɔ la ale dan ye o de ye a tɛ se k'a fɔ aw jo don a tɛ se k'a fɔ aw jo tɛ nka nin ko in ka bon ne ma a ye taa n'a ye fa wɛrɛ fɛ ɔ keba ko hali o yɛrɛ min filɛ nin ye n'an bɛ k'a fɔ ko ka taa n'a ye cour constitutionnelle la ko cour constitutionnelle yɛrɛ tɛ se ka kuma décret kan n'i ye cour constitutionnelle k'i da don décret ko la o b'a sɔrɔ a bɛ tali kɛ kalata ko de kan wa kalata ko min fana kan ni maa minnu bɛ kalata hukumu kɔnɔna na keba olu de bɛ se k'a wele k'a fɔ ko u b'u da don a ko la sariya dɔnna minnu bɛ yen u ko min ye jo sariyaw ye olu lafasali sariyaw bɛ yen min ye bɛɛ y'a yɛrɛ ye o kow bɛ yen cour suprême ka baara kan ka kɛ min ye nin ko in na o bɛ yen nka n'u y'a kɛ tan u bɛ mɛn k'a sɔrɔ u ma wasa sɔrɔ kun min na o ye kun kelen ye sabula bi sariya sunba min yɛrɛ sigilen don keba an ka jamana kɔnɔ n'o ye sariya sunba kura in na n'o bɛ senna bi ko o yɛrɛ lawaleya sɛbɛn min bɛ yen ni cour suprême kan ka cour constitutionnelle kan ka baara kɛ n'o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ka keba o yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ n'o ye loi organique ye donc kɔɲɔmuso yebali dilanda i bɛ mɛn dɛ min ye nin ko in ye a kɔni munumunu salo bɛna na caya nka min ye sariya dɔnnaw ye olu ka fɔla décret min bɛ yen n'o taara ka parti politigiw ci
cour constitutionnelle tɛ se k'i da don o décret la sabula o tɛ cour constitutionnelle ka baara ye partout ka charte u ka ko ɲɛnabɔli cour suprême ka teli k'i da don a la n'o o ye wa min ye cour constitutionnelle ye décret minnu bɛ yen n'a bɛ se ka kuma olu kan o ye décret ye minnu bɛ tali kɛ élection ko la wa n'o y'a sɔrɔ fana a waati y'a sɔrɔ maa minnu bɛ kalata hukumu kɔnɔna na olu de bɛ se ka na ni a ye ko nka yaasa sɔdɔgɔya kana yaasa ko ka se ka sigi sen kan sariya suma min b'an kunna nin ye n'o o article 157 bɛ yen k'u ka t'o kalan min ye sariya suma kelen in kɔnɔna na tuguni taabolo minnu b'a kɔnɔna na n'o bɛ parti politique ko fɔ k'u ka t'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ sabula ko an taatɔ don tali la dakura de la o dakura hukumu kɔnɔna na cour constitutionnelle u ko k'u bɛ se ka fili dɛ nka olu ɲɛ t'a da don yɔrɔ la nin ko in na ka kɛ ni sariya min b'an ka jamana kɔnɔ kebako hukumu kelen kɔnɔna na denmisɛnnin jɛkulu dɔw bɛ yen maa 9 olu fana ko min ye parti politique ye ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ sa k'u bɛ se cogo min na n'o ye citoyen communiqué citoyen k'olu ko sa min ye nin ko in ye olu ɲɛ b'a la nin ko in bɛ senna a mɛnna parti politique ko an ka jamana kɔnɔ tɛgɛrɛ bɛ se ka fɔ a la bɛrɛbɛrɛli tɔnw u bɛ se ka senkɔrɔma don baara min bɛ yen n'o bɛ jamanadenw ka lafiya bɛɛ lajɛlen na ko fana bɛ se ka kɛ ko min ye parti politique kɔrɔw ye u ye wulikajɔ min kɛ k'u ka avocat kulu fara ɲɔgɔn kan ka taa se sariya la k'u b'u fo la k'u waleɲuman dɔn o la kosɛbɛ min ye waleya in ye ko a bɛ ka taa cogo fɛ i n'a fɔ jamana yɛrɛ b'a kɛ cogo min na sariya sun min b'an ka jamana kɔnɔ o ko hukumu kɔnɔna na k'u sɔnnen o ma k'u bɛ hakililajigi kɛ k'a yira k'a fɔ ko kabini ko in daminɛ olu tun y'a fɔ k'u ka taga cour constitutionnelle la ko kun b'u jɛ kosɛbɛ ko ka tɛmɛ ni nin ye ka taa ni nin ye nin yɔrɔ in na ko nka fana k'u bɛ min fana dankɛnɛmaya bɛɛ ye o ye k'a fɔ maa minnu filɛ nin wulikajɔla nin ye n'o ye parti politique kɔrɔw ka sɔrɔdɔnbagaw ye keba ko u bɛ k'u ka hakɛ de ɲini hakɛ ɲini ye diyagoya ye u k'an ka bonya o kɔnɔna na u k'an ka lamɛn o kɔnɔna na u k'an ka taa sariya so minnu fɛ o sariyaw k'an ka baara kɛ juge minnu bɛ k'o baara kɛ fana k'u b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn yaasa don nataw la a kana fɔ ko maa balila ka baara kɛ sariya ale hukumu kɔnɔna na kuma tɛ nin waati min na min ye jamana yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen kɔni filɛ ni galamana ci ɲɔgɔn na an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kiirisow kɔnɔna na keba k'olu bɛ min fɛ o ye ka baro dayɛlɛ baro min bɛ tali k'an ka sariya sunba la parti politique cili la min ye bɛɛ y'a yiriwali a n'a faamuya ko ɲuman n'an ka jamana kɔnɔ ko nka k'olu bɛ ka min lakɔlɔsi cour constitutionnelle k'a lajɛ k'i sen don nin ko in na ka ɲɛfɔli kɛ an ye an bɛ se ka bɔ nin sira in na cogo min na ka se ka ɲɛtaa sɔrɔ kuma tɛ nin waati min na maliden caman hakili b'a la k'a fɔ parti politique natɔ don sira kura wɛrɛ de fɛ min ni nin si tɛ kelen ye o bɛ sigi sen kan cogo min o bɛ dilan cogo min o bɛ labɛn cogo min o ka kɛ kɛnɛ jɛlen ye kɛnɛ min furannen don k'a ban pewu k'u b'u ka ŋaniya yira kɛ fasoden ɲumanya hukumu kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko hali bi olu bɛ parti politique cili kɔ bi u b'a cili kɔ sini wa min ye sariya ye a k'a ka baara kɛ hakɛw ani yamaruya minnu dira a ma min ye parti politique cili ye k'a ma ta ka ɲɛsin maa kelen ma a ma ta ka ɲɛsin kulubu kelen ma a ma ta ka ɲɛsin jɛkulu kelen ma wa min ye a taalen ɲɛ ye a nafa ka bon mali kan bi mali min bɛ k'a yɛrɛ ɲini mali min bɛ fɛ ka ɲɛtaa sɔrɔ mali min bɛ fɛ ka ko sigi sen kan fasodenw bɛ se ka damakɛɲɛ min na ko i n'a fɔ olu y'a fɔ cogo min na cour constitutionnelle k'a kan k'a lajɛ ka ɲɛfɔli kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen k'i ta ni bila dɔn ko o y'olu hakilina ye maa mun ye sɛbɛn in fasiri keba Shekumar Jalo Bayidi Aydara Bubakar Fode Keita Modibo Kone Aseidu Maiga Modibo Sanogo Yaya Sinayogo Musa Tembeli ani Maman Traore olu de sɛbɛn fasiri ka ci ama o bɛ dan sigi nin yɔrɔ in na sa an ka sɔgɔmada in na dakun ye fɔlɔ ale kow kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita
o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ɲangini ani nominali ka ɲɛsi maaw ma minnu ko farafina ka kelenya ko o y'olu ŋunanfan ye. ISC jamana kɔnɔna na minisiri minnu bɛ sariya ko kunna olu ye u ka dusumakasa yira. Kunun ko Mali télévision Sebala Keba kunnafoni waati selen n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 20 ye. Minisiri min bɛ an ka sariya ko kunna n'o ye Mamadou Kasoge u ye ale bisimila a nana ka na communiqué kalan. Communiqué min fasirila kunun ko ntɛnɛn n'o ye utukalo tile 25 ye. Communiqué min tali kɛ ISC minisiri minnu bɛ sariya ko kunna k'olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u dusuma kasalen don waleya minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin farafina senkɔrɔmadonbaw ma min ye damatɛmɛ bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma ani lamaloyali min bɛ ka ɲɛsin u ma ko olu bɛ u ka dɛmɛ ta ka don o maaw ma maa minnu bɛ o baara kɛ bi an ka jamanaw ni farafina jamanaw kɔnɔna na ka kɛ ni yɛrɛma hɔrɔnya ko ye ka kɛ ni ISC ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw ko ye. Communiqué in kɔnɔna na Keba minisiri minnu bɛ sariya ko kunna u ko ko u ka dusumakasa an'u ka wulikajɔ ka kɔnni kɛ ka ɲɛsin laɲini minnu tara ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu wulilen don bi k'u jɔ ko farafina bɛ se ka taa ɲɛ cogo min wa fana k'u ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ u ka farafina ka kelenya ɲinini yɛrɛma hɔrɔnya ale ni taa ɲɛ sɔrɔli ISC jamanaw olu kɔnɔna na. Maa minnu ko don Keba kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ ko laɲini kɛra ka ɲɛsin maa minnu ma Union européenne fɛ n'o ye degun s'u ma juin kalo ale tile 26 san 2025 maa min don o ye Nathalie Yams ye ale yɛrɛ fana k'u ye ale kɔn Keba k'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni n'a bɛ pankuru kɔnɔna na o tɛ tɛmɛ Union européenne jamanaw fɛ bi a tɛ tɛmɛ olu fɛ sini wa hali pankuru tɛ pan u ka jamana kunna Nathalie Yams bɛ pankuru min kɔnɔna na a ka sɔrɔ k'olu kumaniya ma wa min ye pankurutigiw fana ye n'o ye nanzaralakaw ta ye n'o ye Union européenne ye olu si kana a ta wa min ye o kɔfɛ tuguni u y'a yira sa k'a fɔ ko minɛli min kɛra Kɔdiwarikaw fɛ yen ka ɲɛsin maa ma n'o taara fatu ye n'o ye Burkinabekaw ka Alain Christian Traoré n'a b'a wele ko Alino Faso Kɔdiwarikaw fɛ yen ko fara fa cogo min na ko maa si t'o ɲɛdɔn degun min taara ka ɲɛsin o ma ko kɔni ye ko ye ko min kan ka danganamaya bɛɛ lajɛlen ye. Dr Franklin Yansi ale fana bɛ ko in kɔnɔna na Kemi Saba ani Ibrahim Mayiga n'a tɔ ɲɔgɔnnaw minnu bɛ bi ni Faransi jamana ni farajɛ jamanaw kɛlen don k'i ɲɛ tana kɛ u ye. Mamadou Kasoge ka laseli senfɛ Keba a ko nin ye waleyaw ye waleya min bɛ dan sigi adamaden yɛrɛ ka adamadenya la min ye maanifin ka maanifinya k'i ka kanabila n'i ka adamadenya kɛcogo k'a bɛ olu bɛɛ lajɛlen tɔ ɲɔgɔn kɔ. Min ye waleya don waleya minnu kɔnnen don jo sariya tigilamaw fɛ min ye bɛɛya ye ani kuntilenna di ani hakilinafɔ ni miiriya fɔ k'a bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen dangarili la fo ka taa se maanifin yɛrɛ bakuru ma ka degun ta ka don i la min ye o sariya sɔsɔ min filɛ nin ye k'o yɛrɛ bɛ diɲɛ sariya sunbaw k'o b'olu kɔn ani farafina ta n'o o ye farafina sariya sunbaw ani jamanadenw ta ye wa min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ fana hali farajɛlakaw u yɛrɛ ka sariya ko minnu sigilen don sen kan ko a b'o bɛɛ lajɛlen kɔ. Nin laɲini minnu filɛ nin ye k'olu b'u kɔn bi u b'u kɔn sini wa a kɛlen ka kɛ waleya min kɔnɔna na fana k'o ye nkalon de ye tiɲɛw tɛ wa mun bɛ k'a kɛ bi na ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn farafina bɛ k'a yɛrɛ ɲini ko nin kumasuli ko ninnu minnu filɛ senna nin ye ani nin maa lamaloya ko minnu filɛ senna nin ye ani ka farafinadenw ɲini k'o datugu ka kuma minɛ u la k'o ye waleya ye minnu bɛ tali kɛ nanzaraw ka jɔnya tile waleyaw la ko wa k'a tɛna se ka na ni foyi ye min ye diɲɛ yɛrɛ bɛ ka taa ɲɛ sira min kan bi k'o bali. Min ye jamanadenw ye olu ka ŋunanfanw ye mun ye bɛɛ lajɛlen ka damakɛnya sariya la bɛɛ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko sa a ka kuma kɔnɔna na n'o ye minisiri Kasoge ye communiqué kɔnɔna na k'u bɛ taasibila kɛ ani ka sangafo kɛ ka ɲɛsin min ye Alain Christian Traoré n'o ye Alino Faso ye a ka denbaya a balimaw a sinjiw Burkinakaw bɛɛ lajɛlen ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya nka ko fana la sa ko min y'o ka kɛlɛ ye a ye kɛlɛ mun kɛ sariya so minisiri minnu bɛ ISC kɔnɔna na k'u bɛna wulikajɔ kɛ o ko la ka se k'o fɛsɛfɛsɛ k'o dɔn
o la sa k'u b'a ɲini Côte d'Ivoire kaw fɛ sɛgɛsɛgɛli jɛlen tilennen laadiri k'o sigi sen kan yaasa ko in bɛɛ lajɛlen kamalen fara cogo min na facogo jugu min na o ka se ka ɲɛdɔn maa minnu y'a waleya kɛ ani maa minnu jɛra k'a waleya kɛ ka taa fatu ko ka olu bɛɛ lajɛlen kɔbɔ fiɲɛ na min ye minisiriw ye k'u b'u ka tanuni fana ta ka ɲɛsin an'u ka dɛmɛ ka ɲɛsin min ye Nathalie Yams ma Dr Franklin Yamsi Kemi Seba Ibrahim Maïga ale ni maa bɛ yen n'o bɛ farafinna ka kelenya kɛlɛ la bi ni degun ni tɔɔrɔ bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la k'u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma bɛɛ lajɛlen ma u ye min tɔgɔ fɔ u ma min tɔgɔ fɔ ko yaasa farafinna bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na o baara kɛcogo ɲuman minisiri ka communiqué la Keba a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ bi Faransikaw kan k'a dɔn k'a fɔ u kan ka maaw bonya u kan ka maaw tɔbɔtɔ u kan ka bɔ min ye AES ale dafirili ɲinini na fan bɛɛ lajɛlen fɛ waliya cɛjugu ninnu bɛ k'o ta k'o kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko AES jamanaw se bɛ u ye bi wulikajɔ se b'u ye min ye sariya ko ta nasira fɛ ka k'o sigi sen kan minisiri minnu bɛ sariya ko kunna AES kɔnɔna na min ye waliya minnu filɛ nin ye nin ye bingali waliyaw ye Union européenne ka waliyaw kumasulu waliyaw k'olu minnu y'a to ni ali n'o faso ni ala y'ale ka kalifa minɛ a la k'a tɛna na to ten dɛ k'u k'a bila u kun na k'a fɔ k'a tɛ to ten sariyaw ye min fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko fo o de ka bato a ko hukumu kɔnɔna na ko wa min ye AES ɲɛmaaw ye u ka dɛmɛ a bɛ maa bɛɛ lajɛlen ye maa ka wulikajɔ kɛlen don farafinna bɛ se k'a ka kelenya sɔrɔ cogo min i bɛ farafinna o i bɛ tunga fɛ o i bɛ fan o fan n'i ka miirina kɔni ye farafinna ka dɛmɛ ni farafinna ka ɲɛtaa ye AES jamanaw b'i kɔkɔrɔma don bi u b'i dɛmɛ sini wa k'u b'a ɲini jɛkulu fɛ farafinna kɔnɔna na u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min ye AES kɔnɔna na AES kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye bamanci wale minnu bɛ sen na min ye damatɛmɛ wale minnu bɛ sen na jɔnya wale minnu bɛ sen na olu bɛ se ka ban cogo min na minisiri ka kuma na sa a ko min ye waleya minnu fana sigilen don sen kan maa minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ bagabagaliw kɛ n'u bɛ jasiranw kɛ n'u bɛ waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin farafinnakaw ma k'u hakili tigɛ pewu ko min ye AES jamanaw ye olu bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ o la ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na yaasa nin ko ninnu dan bɛ se ka sigi ninnu na cogo min na taasibila minisiri a y'o kɛ ka ɲɛsin ali n'o faso ma ko ala ka o dayɔrɔ sumaya Keba n'an bɔra yen an bɛ taa Kuluba kunun ko min ye minisiri 4 Général d'armée Assimi a y'olu wele ka na Kuluba kunun ko sɔgɔmada joona fɛ Keba Général de division Ablaye Maïga n'ale ye premier ministre ye ale dara ka minisiriw kan sa n'o ye minisiri min bɛ Malikura ko kunna ye ka taa se minisiri min bɛ bi n'o bɛ baara ko kunna sɔrɔ minisiri ka taa se baarakɛlaw ka minisiri ma Keba ninnu bɛɛ lajɛlen welela sɔgɔmada kelen Kuluba k'u ka na président k'a mago bɛ u la dar Keba u bɛɛ lajɛlen ye fiɲɛ ta ka yɛlɛ min ye u selen jamanakuntigi ka maaw y'u bisimila jamanakuntigi yɛrɛ kan tila ka na kɛnɛ ka Keba a ko nin y'a tile 10 ye aw nana ni sɛbɛn dɔ ye ka na di ne ma yan k'a fɔ ko sɛbɛn in kɔnɔna na an ka faso baarakɛyɔrɔw la maanifinw ka hakɛw bɛ jate cogo min ka taa se sarako ma an'u ka baarako ma sɛbɛn ye laɲini dɔw kɛ o laɲiniw f'olu ka lawaleya joona na sabula a yira k'a fɔ ko min ye sɛbɛn ye a b'a dɔn k'a fɔ min b'a kɔnɔna na n'o ye maaw ye ko maa minnu ye n tɛ fiyewu n b'a fɛ a ko dangɛnɛmaya ye don nataw la joona baabu bannen kɔfɛ premier ministre n'o ye général de division Ablaye Maïga ye Keba a ye min sɔrɔ k'a fɔ kunnafonidilaw ye o ye nin ye président y'an wele k'an lamɛn fɛɛrɛ ni dabali min b'a bolo yaasa nin waleya min kɛlen filɛ nin ye n'o ye maa ba 30 ye k'olu bɛ fonction publique la u tɛ ka se ka ye bi ɲɛna Keba ko ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la ko min ye fɛɛrɛ kɔni sigitɔ ye sen kan o ko hukumu kɔnɔna na k'olu bɛna wuli ka jɔ kɛ teliya la yaasa jamanakuntigi ye min fɔ o ka se ka lawaleya cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni bɛna fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ko don nataw la ko maaw bɛna olu ye Ablaye Maïga y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa ba 351 ye ko olu kɔni taara sanfɛ sawo u taara duguma sawo fɛɛrɛ na sɔrɔ yanni san laban in cɛ don nataw kɔnɔna na ka se k'a ko bɛna kɛlɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ Keba bɛ maaw hakili lajigin min na jateminɛ y'a yira sa ko maa ba 36 151 kɛmɛ sarada la a bɛ bɛn maa 4 buruburu 57 de ma jamana ka musaka la san kɔnɔ o ye sefa wari miliyari 48 buruburu 28 a bɛ bɛn o de ma san kɔnɔ min bɛ ka taa ten ngula taafan tɛ y'a la nafan tɛ y'a la maanifinw yɛrɛ tɛ ka se ka ye ɲɛna Keba n'an bɔra yen an bɛ taa Zambi kaw fɛ yen min ye médecin colonel Assa Bajalo ye Mali ministre min bɛ dɛmɛ ministeriya kunna
ale ni an ka jamana kɔnɔna na kɛnɛyako minisiri bɛ ale bɛ bolo ni waati na min ye Asaba Jalo ye a bɛ Zambikaw fɛ yen diɲɛ seleke naani kɛnɛyasoba min bɛ yen sa n'o ye OMS ye farafinna lajɛ o de bɛ ka kɛ tako 75 na kɛnɛ in kan sa Zambikaw fɛ yen keba nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ye baara minnu kɛ u y'olu waleɲuman dɔn kɛnɛyako ta na sira fɛ Mali ye cɛsiri min kɛ yɛrɛdi ani baaraw ka se ka saniya baaraw fana sigi sen kan an ka kɛnɛyaso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa o la min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye o taara ka di Mali ma farafinna yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye OMS bolofara min bɛ yen keba ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka laseliw la ko Mali a ka nin jɔyɔrɔ sɔrɔ baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ sa min ye Lusaka n'o ye Zambi faaba ye u ka jamanakuntigi ale nana kɛnɛ ka baaraw dayɛlɛli la ka ɲɛfɔliw kɛ o kɛnɛ fana ka min ye Asaba Jalo ye Mali ye baara kɛ cogo min Mali ye fɛn minnu sigi sen kan waleya minnu bɛ Mali bolo yɛlɛma minnu bolodalen don dɛmɛ ni dɛmɛ baara minnu bɛ ka sigi sen kan a ye jira nin bɛɛ lajɛlen sɛnɛ na min ye jamana 47 maa 500 olu de bɛ kɛnɛ in kan ye OMS ale tɔgɔla farafinna baabu bɛ kuncɛ tuma min kalata waati nalen se u ko nin ko tɛ taa bila dagirida la Mali bɛ ka taa sira min fɛ bi Mali bɛ ka baara min kɛ bi Mali bɛ ka fɛn minnu sigi sen kan min ye kɛnɛyako ye k'a daminɛ a kɔrɔlen fo ka na se bi ma o baaraw keba o jaabi ɲuman ye mun ye Mali ka ta ka don ko la ko min na fana a bɛ se ka kɛ misali ye min n'a y'o sigi sen kan san caman kɔnɔna na maa ka sɔrɔ Mali yɛrɛ bolo o ka di o ka kɛ ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye farafinna OMS tɔgɔla o kɛra an yɛrɛ ka minisiri ye n'o ye Asaba Jalo ye baara in kalifalen don an ka jamana na nka an kan k'an cɛsiri ka wuli ka jɔ kɛ sabula keba ɲɛmaaso yɔrɔ man gɛlɛn dɛ nka ka baara kɛ ka ɲɛ o de ye baara ye an bɛ Asaba Jalo dɔn cogo min timinandiya ni galabu kɛnɛ min b'a la kabini jamanakuntigi ka ko kalifara la ka na se minisiriya yɛrɛ kɔnɔna na su ni tile dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka kumaɲɔgɔnyaw don ani dɔgɔtɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ baara taabolo ni farimasiitigiw min ye dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ye keba a n'a ka cakɛda jɛkulu minnu fana bɛ yen n'o ye INPS ni CMSS ni CANAM a n'a tɔw ye ka taa se assurance maladiw ma keba n'a sera ka nin bɛɛ lajɛlen kimɛ ka nin baara kɛ k'a faamu cogo min n'a ye dɔ far'o kan farafinna fana na a na se ka jaabi ɲuman sɔrɔ sabula maa ma falenw caman keba bi ko tɛ koyi e b'a kalama ko Modibo Sidibe delila ka kɛ ministre de la santé ya e t'o kalama dɛ o sɛbɛn k'o bila ye n'i ye fɛn fɛn sɔrɔlen don min na kana kɛ ko o don dɛ i b'a kalama ko docteur Nafo o kɛra santé ministre an ka jamana kɔnɔ yan e t'o dɔn dɛ wa keba maabaw de tɛmɛna ka baarabaw kɛ an b'o de tɔnɔ o kɛnɛ kan bi ne bɛ to k'o de f'i ɲɛna sa kana ɲinɛ kunun kɔ bi tɛ to i kɔnɔ walayi Asaba Jalo ko baara ko a ɲɛna an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ kibaruya dɔw di sɔgɔmada in na an bɛ taa bankasikaw fɛ yen keba yaasa ka se ka bankas ekɔlidenw ka kantiniw k'olu senkɔrɔma don u ye foro dɔw sigi sen kan keba bankasikaw fɛ yen foro minnu n'o bɛ jalasagukaw fɛ yen bankas yɛrɛ dugu kɔnɔ logo ani ende ni kani n'i y'a mɛn kani dɔrɔn keba fɔ ko kani bɔnsɔn o ye dɔngɔnɔw minnu bɔra maningalakaw fɛ yen ka na olu ka dugu fɔlɔ ye comité de gestion min sigilen don ko hukumu kɔnɔna sa ka se ka foroko ɲɛnabɔ k'u bɛ ka sɔ tiga k'olu sɛnɛ sa yanni kalanta cɛ denmisɛnw minnu bɛ sa ekɔlisow la olu na se ka baara kɛ n'o ye ni ekɔli taara kantini scolaire olu na se ka dun ka fa o ɲuman sɔrɔ balo ɲuman k'o baaraw kɛ ka tila ka min labɛnni kɛ ka sigi o ko kɛnɛ kan baara in kɛkun ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye bankasikaw fɛ yen foro ninnu sa u baaraw kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɛ basigi min yɛrɛ kɛra keba bɛ ka kɛ ka ɲɛ sous-préfet préfet an b'a fɔ kosɛbɛ n'o ye Sidibe colonel
aka baara kɛcogo ɲuman na basi bɛ se ka don cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasina marabolo la Motikaw fɛ yen funangɛni dɔ san 17 kunna sini ko ale bɔra sa k'ale bɛ t'i ko ba la min ye fitirimagɛ waati ye funangɛni kɔni nana tiraki ba kanku nka k'i fili k'i cora a kɔnɔna na keba a bɛ taa a b'i kun bɔ a bɛ munumunu ka na a b'i seri fo ka na kɛ waati min a nana sumatɔ maaw y'a ɲini ka dɛsɛ kunna sini ko de kunun ko de taraba su dalen kan si bɛ san 17 la u y'a ka janaja kɛ danganda yɛrɛ la ye Motikaw fɛ yen min ye waleya in ye a ye maa caman gan a kamana na keba Gawukaw fɛ dɔ filɛ ka burɛmu ladege dɛ Gawo seli belebele k'u y'o kɛ kununko sabula ko sanji tɛ ka se ka ye sɛnɛkɛlaw baganmaralaw jɛgɛmɔnaw min ye dugutigiw ye alimamiw ko min ye san ye ko Gawo famanen don k'a ye misiri min bɛ n'o ye Kouɛti n'a bɛ château kɛrɛfɛ u ye seliba kɛ ye kununko yaasa Ala ka Gawo garisigɛ don sanji ɲuman na sanji min bɛna n'a to min ye Gawukaw u bɛna sanji sɔrɔ sɔɔni sisan Jabaru masa Delle wa keba a bɛ van dayɛlɛ u fɛ yen sisan an bɛ dugawu kɛ Ala ka Gawukaw ka dugawu minɛ san ɲuman Ala k'a di Gawo a n'a lamini ma yaasa ka kɛ san nafama ye san min tɛna ni degun ye Direkaw fɛ yen waliya minnu bɛ tali kɛ degun na sa n'o ye lakɔlɔsili ye ka taa cɛlakaw ka fan fɛ o baaraw olu kɔni sigira sen kan sa a bɛ fɔ min ma ko BVG o la sa min ye baara ɲɛ ale bɛ to senna sa fo ni utu kalo in tile 17 karamɔgɔ 37 olu de talen don ka kalan k'olu kunna cɛw ni denmisɛnw ni musow bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na kalanso kɔnɔna na min ye damatɛmɛ waleyaw kana se ka ta ka ɲɛsin u ma baara in ale kɛkun ye o ye Direkaw fɛ yen Kayi ka ɲɛnajɛ kɛ keba ɲɛnajɛ min b'a to sa n'o o ye vacances scolaires ye o baaraw sigira sen kan Kayikaw fɛ yen kabini sibiri tɛmɛnen min ye seko ni dɔnko ye k'o don ba la bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ hukumu kɔnɔna na sa Gawukaw Kayikaw olu kɔni kɛlen don k'o kɛnɛ sigi sen kan waleya in sa ale kɔni bɛna kɛ vacances kɔnɔna in na yaasa Kayi denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'an bɔra yen an bɛ taa polisiw ka fan fɛ keba sɔgɔmada in na an bɛ taa Korofina polisiso ale kɔnɔna na maaw n'u bololaminɛw la kɔlɔsili Korofina polisi ale bɛ k'o kɛ maa min bɛ yen n'o o ye polisi ɲɛmaaba ye n'o ye commissaire divisionnaire Bakari Kulubali ye ale ka danga o ye Maruwani Ulude Aji ye olu de kɔni polisiso ko bɛɛ bɛ olu de bolo keba n'i ma Bakari ye i bɛ gɛrɛ Maruwani na yaasa i kungo ka ɲɛnabɔ ye nka min ye commissaire de police Isa Kumaye keba ni bolofɛn tunu ale ɲini dɛ brigade chef ko ni taara kuma yɛrɛ dɛ kuma ni min caman o parce que e filɛ nin e bolofɛnw tunu ka teli i mana taa yɔrɔ dɔ i bɛ ɲinɛ minɛ dɔ kɔ ye min ye Bakari ye n'o ye commissaire divisionnaire ye Korofina kɔnɔna na n'a ka cɛdenw u ye wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ da siganama maa 5 kan maa 5 minnu fana ni moto dɔw yera u bolo ani bolofɛn wɛrɛw min ye wulikajɔ in ye sa Isa Kuba n'a ka cɛdenw n'o ye brigade ye Korofina polisiso kɔnɔna na olu de wulikajɔ kɛ utukalo tile 12 tile 13 o y'a to sa u sera k'u bolo da moto 7 ka keba waleya in nana cogo di maa dɔ de bɛ sa ale kɔni u y'ale baadɛmɛ dasi k'ale bila su bila yɔrɔ ka taa n'a ka moto ye u ɲɛna ko ale sara ja ale ma sa waleya in kɛra juillet kalo tɛmɛnen Bankɔninkaw fɛ yen maa kofɔlen ni ale ye degun sɔrɔ keba ale nana ta da brigade tulo kan koyi maa t'o fɔ kuma ye a k'a sigi o la ale ye saranganani kɛ commissaire la n'o ye Bakari ye a n'a ka danga n'o ye Maruwani ye ko ayiwa maa dɔw nana yan ko Bankɔni na k'u ka moto minɛna dɛ ne ni n ka brigade an bɛna na wulikajɔ boloda Isa Kumaye dugumana sanfɛla womisɛn ni woba fiɲɛ yɛrɛ tun tɛ tɛmɛ tuguni Bankɔni maaw bolo koyi bingalikɛla ninnu keba a y'a tɛgɛ da siganama 1 kan utukalo in a tile 12 ka taa se a tile 13 ma min ye moto suɲɛlen 1 o yera o bolo i ni Isa ɲɛ jɔlen ɲɛna kɔni ɲininkali b'i fa de o a ka jugu hali journaliste ye kuma a ye cɛ sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ cɛ ko ko jɔn ko ala ko ale bɛ moto san maa minnu bolo k'olu ye moto nson ye keba e bɛ moto san maa minnu bolo olu ye moto nson e b'o fɔ k'i jɔ dɔ Isa kuma kɔrɔ wa a ko n ka cɛ halisa i ma kuma koyi i tɔw bɛ wini kamalen ko jɔn ko ala ale ni maa minnu b'a kɛ u ka ca dɔɔni sɛgɛsɛgɛli fɛ siganama 4
Isa y'olu fana minɛ ka na n'olu fana ye u bɛɛ lajɛlen ko tiɲɛna olu ye moto zone ye Keba Bamakɔ kɔnɔna yɛrɛ la han olu ta ti ban kɔni yɛrɛ tuguni olu ta ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu kofɔlen filɛ nin ye u ka bugunatigɛw ye MD san 23 NT 19 min ye DD 18 DC o ye 23 ye AB ala AB san 17 bɛ taa mun ɲini nin na olu bɛɛ lajɛlen Keba u y'u bila ka taa Musa Gino ninnu fɛ yen commune 1 tribunal la sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ye nin waleya min sera ka sigi sen ka commissaire divisionnaire Bakari Kulubali a n'a ka danga n'o ye Marwani ye ka taa fara min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ŋana brigade ɲɛma Isa Kuma kan Badabada Isa ko nin bɛ tali kɛ u ka baaraw kɛcogo ɲuman na ka ɲɛsin wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ ni cɛsiri ma i n'a fɔ u ka ɲɛmaw y'a ɲini u fɛ cogo min na n'o ye polisi directeur ba ye contrôleur général de police Yusu Kone ka kɛɲɛ ni ministre Dawudu o ka faamuya cogo ni baara kɛcogo ɲumanw ye commissaire divisionnaire polisi Bakari Kulubali a ko a b'a ka cɛdenw fo ni wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na k'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ni ɲɔgɔnnaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'u tɔɔrɔ u ka se ka lafiya polisi fana k'a ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na bingalikɛlaw k'olu bɔ u la basigi ni lafiya o kana fan bɛɛ lajɛlen fɛ Bakari k'an b'a fɔ min ye kɔnpoli ye n'o ye Isa ye k'a kuma nin bɛ dan sigi walima i ka kuma ma b'ale wele an ka t'e fan fɛ e ta in bilama ye i y'a tin b'a kɔnɔ han. An ka basketkɛlaw ka se sɔrɔli ye ntɔma n'o ye ministre Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye a ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ samatasɛgɛ basketkɛlaw olu minnu kɛra farafinna dangan ye k'u bɛ don bi Bamako a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ sa Bamako cɛna muso denmisɛnnin maabakɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 15 an ka taa Moribo Keyita tɔgɔla pankurotigi kɛnɛ na Senu ka taa an ka ni kunnawoloden ninnu kunbɛn faso ɲɛsumabaaw ninnu minnu ye an dusu suma Keba k'an wasa kosɛbɛ u ka nin waleya ninnu na ministre bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna sa ko jamanakuntigi tɔgɔla n'o ye général d'armée Asimi ye premier ministre ka yamaruya kɔnɔna na ko gouvernement kɔni ani malidenw bɛɛ lajɛlen u bɛ foli ni taloni ta ka ɲɛsin basketkɛla ninnu ma k'a ɲini an fɛ sa an ka bɔ maliden ɲumanya kɔnɔna na ka taa u kunbɛn k'u kunbɛn ni bonya ni karama ye u ni bonya min ka kan an'u ye dususuma min s'a ma o la sa ministre ko sa k'a b'a ɲini dugudenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka min ye samatasɛgɛ basketkɛla ninnu ye k'u kunbɛn Keba n'u tilar'o bɛɛ la tuma min ye sira u b'o minɛ ka bɔ pankurotigi kɛnɛ na ka min ye Sarimari Konate k'o magɛn ɲɛnajɛ belebele ale ni ministre tɔw ani denmisɛn ninnu n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen k'an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye Maru Konate kɔnɔna na ɲɛnajɛ bɛna na kɛ yen min ye Modibo Traoré secrétaire général du ministère ale ye sɛbɛn fasiri an ka ndolatila min bɛ yen n'o ye Jaje Samasegu ye ko ale bɔra Allemagne waati in na sa a ye contrat sɔrɔ États-Unis kaw fɛ yen Keba ko saison 6 o ka ca dɛ Jaje o kuma Alimanw ye mun k'i la k'i bɔ o la ta a ye san 6 de kɛ Alimanw fɛ yen Keba o tɛmɛnen kɔfɛ sa a ko sisan sa min ye ɔfunani ye Jaje a bɛ bɔ yen k'i kunda nin waati in na sa États-Unis kan États-Unis kɔni a ye san 3 contrat de signé yen a na taa ndolata lajɛ kunun an ye Musa Jinɛbo ta fɔ ale bɛ taa Iran kaw olu fɛ yen yaasa ka se ka baara kɛ kɔkan kibaruyaw la Keba an b'a yira sa k'a fɔ Laginɛkaw fɛ yen mara kamabɔli ministre ale y'a yira sa ko min ye parti politique minnu bɛ yen n'o ye bɛlɛbɛlɛlitɔnw ye ko a y'olu dɔw dulon tile 90 a fɔlɔ ye min ye sa o ye RPG ye jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Condé o ka parti IFDG Cellou Dalein premier ministre kɔrɔ o ka parti PRP n'o ye Rafiu So ye o ka parti a ko a b'a kɛ min na sabula utukalo tile 23 de sɛbɛn kɔni bɔra n'o o ye kunnasini ko ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko nin parti politique minnu filɛ nin ye laɲini kun kɛr'u fɛ sa k'u ka lajɛ k'u ka sɛbɛnw don bɛrɛ la ko mun n'a ta ko min ye gouvernement kɔni ye ale hakɛ min f'u ye k'u ma o bato bi wa u bɛ sariya min kɔnɔna na fana u y'o sariya fana sɔsɔ o de la sa u kɔni u b'u dulon tile 90 tile 90 n'o ma baara kɛ u bɛ ci ka bɔ yen pewu Laginɛ yɛrɛ kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen kunun ko waati min na sa n'u bɛ ka sariya ta sariya min bɛ sigili kɛ dunkojugu ni yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na a nana f'u ye ko Abass Fall ko ale kɛra Dakar maire ye tɛgɛrɛ de warawarala fan bɛɛ lajɛlen fɛ wasabulon kɔnɔna na sabula min ye députéw ye olu ko nin y'olu sago ye
ñoo Ousmane Sonko ka parti ama ma fale milene no Abbas Fall ye ale bena ke Dakar maire ye député no Pastef député ye u ye fa bela jele nga tegere ke ba bo wolo fo do ñay de mi ñi sabari wa u yu kileku ku kirigi karaka ñanga ye ka nu mu demete de kana ñine ka fo ko zame tege ci cepu ñakoro de farko ngene je ale de kadi ke ba Guinée Bissau ko ka damine septembre kalo nata tile mugan ani fila la n'o ye 22 septembre ye keba ko fo don min sa min ye u ka dunanjigisow ye u ka hôteliw ye u ka boîte de nuit n'u ka restaurantw ye k'u bɛɛ lajɛlen jagoyalen don u ka video surveillance sigi u ka yɔrɔw la min ye gouvernement ye ale ye nin laseli kɛ ko sabula nin waati na u y'a yamaruya denmisɛnnin minnu si ye san 18 sɔrɔ u bɛ se ka taa nin hinɛ yɔrɔ ninnu na cogo min na nka o sa n'u ma ɲɛ k'u bɛ taa hôtel kɔnɔna walima bɛ taa restaurant ni bar la u n'u somɔgɔw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa lakɔlɔsili ka kɛ k'a dɔn k'i ni somɔgɔ don anw donna a la koyi ni Guinée Bissau de bɛ ka nin kɛ ko wa keba ko ni ala ye maa maa ci i ka taa waliden minɛ ka taa n'a ye k'i den don i sara o y'i tolen duuru naare jukɔrɔji la i b'a dɔn cɛ in n'a dɔn an den don wa an mun don a tɛ tulonna yɔrɔ in na ye dɛ ko video surveillance in kɛ kun yɛrɛ ba ye min ye keba ko ye lakana ko ye sabula u nana taa kalataw la u bɛ ka yɔrɔw la kɔlɔsi min ye bandu ni vagabond ye olu fana kana t'u sen ɲagami mɔgɔw sen na nka min bɛ ka fɔ kɛnɛma o ye k'a fɔ de maaw denmisɛnw olu ka se ka lakɔlɔsi libikaw fɛ yen dɛmɛjɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu bɛ ba yɛrɛ la kɔgɔji la kɔlɔsi kosɛbɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɔgɔji kɔni kɔnɔna na keba maa dɔw kɔni e ko olu ka bato ma dafiri tuguni wa min ye baɲumankɛtɔnw ye k'olu kɔni sera ka bato in labɔ nka halisa ɲinini bɛ sen na maa min tora a kɔnɔ kɔni o ma dɔn hali bi ba kɔgɔjiba ale sanfɛla la ye gazakaw fɛ yen n'o o ye palestine ye kunnafonidila 5 olu fara k'u to u ka baara la kunnafonidila ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen fara kununko utukalo tile 25 min ye Israɛli ka mugujugu dɔ sɔrɔ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso dɔ ma Bade Gaza ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la maa 15 o de bɔnɛna a nin na kunnafonidila 5 de b'a la josariya lafasaba minnu bɛ palestine kɔnɔna na olu de ye kibaruya ninnu di kununko Vietnamkaw fɛ yen min ye maa bayirika ye sa bibi na kɔni u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna olu ta ka bɔ o sigiyɔrɔw la yaasa fiɲɛ jugu fandanbanda min bɛ ka wuli u fɛ n'o ye kajiki ye u bɛ se ka kisi o ma cogo min na fiɲɛ in keba ko min ye kilomɛtiri 140 a b'o de boli ɛri 1 o kɔni ye dugu ci ye o maa n'o man ka bɛn dɛ maa kɔrɔw ni denmisɛnninw ni npogotigiw ni kamalen minnu bɛ Vietnam kɔnɔna na sa k'u bɛ k'olu ta ka bɔ fiɲɛ in ale kɔrɔ yaasa u bɛ se k'u kunna dogo yɔrɔ min na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira aw ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da